Kemasina TV Bamananga kunnafoni wagatiw sera. Kemasina TV Bamananga kunnafoni o bɛna lase aw ma an balimakɛ Ablaye Kulibali fɛ Radio Oxygène na. Kemasina TV ka aw kunnafoni bɔlɔlɔ sira kan k'aw to fɔ aw sigiyɔrɔ la. Ola an bɛ foli di an ka partenaires ma n'o ye MKCG Mamadou Karabenta Tora Madu commerçant général Kemasina fɔ min ye malosi ɲuman ka taa se binfaganaw tumufagalaw sɛnɛkɛ mansiw malo wɔrɔ mansiw jisama mansiw nin bɛɛ lajɛlen min sɔrɔ fɔ ka taa se an ka katakataniw ma sojɔlaw ɲinɛma kɔ aw kɔ siman ka taa se sojɔnɛgɛw ma so baarakɛminɛ bɛɛ lajɛlen min sɔrɔ fɔ ka taa se angɛrɛ ma angɛrɛ mun ne cɛkafili ti a ban nin bɛɛ lajɛlen min sɔrɔ MKCG o de ka bɛ bi kunnafoniw la sima be bi dɛnɛ ye dɔ farancɛ daminɛ de fɔlɔ don bi dɛnɛ bɛnnen bɛ nazara san kalo 11 na novembre kalo don bio tile 18 ka bɛ 2020 ani 4 san ma farafinkalo min bɛ n'o ye lasiri cɛman ye bio tile 14 ye jate la san kalo 5 na don jira san 1400 ani 46 saro dugawu de bi kɛ ala ka ɲɛ k'a d'an ma bakuruba fɔla bi kunnafoniw filɛ k'aw ladon k'a fɔ sibirido wulikɛjɔ kɛra walejugu kɛbaw fɛ ɲɔnɔ ale mara kɔnɔ na kɛrɛnkɛrɛnnen Ndemugu commune kɔnɔ na n'o ye commune Sirifila Bundi ye dugu min n'o ye ND5 ye ka taa tasuma don mɔgɔw ka malo la sibiri Lazara selilen kɔfɛ ka malo caman baden ni ka jeni ka se k'u kɔ don k'o kɛra cogo jumɛn na kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la Mali ministre ɲɛma Dr Shokal Kokala Mayiga ale ka tɔn n'o ye M5 ye olu ye faraɲɔgɔnba kɛ sibiri don ka se ka yɛrɛ k'a fɔ an ka jamana kɔnɔ na wulikɛjɔ minnu bɛ bi Kidal bilali o nisɔndiya ka taa se jamana bɛ cogo jumɛn la a da sera kɔrɔfɔ caman ma k'o kɛra cogo jumɛn la kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la an ka jamana kɔnɔ na walejugu kɛbagaw ka marifa ta ka na jaga wajibi daraki maaw la Masina marabolo kɔnɔ k'o kɛlen bɛ gɛlɛyaba ye an bɛ yɔrɔ min na Masina dugu dɔw la bi kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la diɲɛsɛgɛ naani kɔnɔ na don kɛrɛnkɛrɛnlen min n'o bɛ ta ka sugandi ka ɲɛsin maa minnu bɛ n'olu ye kɔlɔlɔ sɔrɔ sirabakan kasaraw la olu tɔgɔla don o kɛnɛw sigira an ka jamana kɔnɔ na kunungo kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la dɔgɔfɛrɛ tɛmɛnen na Jeliba TV n'o ye Jaso ye débat min y'a sɔrɔ o bɔra ka kɛ olu fɛ n'o kɛra so Isa Kɔdim k'ale kuma porotole dɔw fɔ n'u y'ale minɛ ni k'ale kɛ kaso la de Jeliba yɛrɛ tun welelen bɛ Mali kunnafonidiso olu ye bataki kɛ ka dɔ ka fɔ nin ko in senfɛ o k'o kɛra cogo jumɛn na kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la ninnu de bɛ ka kunnafoni kumaba ye bi k'a fɔra kunnafoni wɛrɛ bɛna fara Lasarabalakɛ ne ka fa Ablaye Kulibali ala ka ɲɛ k'a d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ kalan na k'a fɔ min ye Buguni marabolo kɔnɔna na dugu min na bɛ wele ko Farangara ko dɔgɔfɛrɛ tɛmɛnen na min ye cɛ dɔ ye ale su taara ye kɔlɔn kɔnɔna na kunnafoniw kɔni carila tuma min na sɛgɛsɛgɛliw balagiri taara ka ɲɛ san waleya ma kana cɛ ni kana su bɔ kɔlɔn kɔnɔna na yɛrɛ k'a fɔ ko denmisɛnninma tɛ yɛrɛ k'a fɔ ko denmisɛnnin tiɲɛni k'o tɛ nka kunnafoniw na man yɛrɛ dɔw ka fɔ la k'a na kɛ n'a yɛrɛ kɛlen bɛ k'a yɛrɛ fili kɔlɔn kɔnɔ dusukasi y'a sababu de ye bɛɛ lajɛlen y'i ta fɔ a kɔni su bɔra janaja baara olu bɔra ka kɛ ni ala sɔnna ma ko bɛ sɛgɛsɛgɛli bolo kan kunnafoni fɛn ma bɔ la kunnafoni nataw kɔnɔ olu bɛɛ la ina priorité di aw ma n'an bɔra ye min ye ɲɔnɔ marabolo kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya na ND5 Tigabugu o bɛ Ndemugu fɛ ani Ndemugu cɛ ye kilo 6 ye Ndemugu ni ɲɔnɔ cɛ ye kilo 15 de ye n'i y'a bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan kilo 21 walajugu kɛbagaw kungokɔnɔmaw k'u bɔra ni marifa ye B6 yɔrɔw fɛ ka na ND5 forow kɔnɔna na kunnafoniw na ko dugu caman bɛ minnu ya bɛnɲɔgɔnya kɔnɔna na o yɔrɔw la ye ND5 ma sɔn bɛnɲɔgɔnya ma a na kɛ ka taga ni seera dɔw ye k'a bɛ sɔrɔ o de ye ka na tasuma dɔ forow la o ye foro min jeni k'a bɛ taa hectare 10 boɲango la wa malo min n'a tiɲɛna sen fɛ n'i y'a bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan min ye bɔrɛ 1000 boɲango ye nin ye tiɲɛniba de ye n'o y'a don ND5 kunna o baara min kɛra min y'a dugulama dɔ ye gɛlɛya in taara ka ɲɛsin maa minnu ma n'u y'olu ka foro jeni o la maa fɔlɔ dɔ yɛrɛ b'an bolo de waati na nɛgɛ kan a y'a kanu a tɔgɔ o k'a to dogo la an balimakɛ e bɛ min ne bɛ ND5 Tigabugu an bɛ Ndemugu Sirifila Bundi commune fɛ nɔnɔ cercle don an ye kunnafoni sɔrɔ ko sibirido wulada fɛ ko wulikajɔ kɛbaw n'o ye kungokɔnɔmɔgɔw ye marifatigiw k'u taara ka taa foro dɔw jeni ND5 ko e yɛrɛ ka foro b'a la a k'o kɛra cogo di dabila a kɛra o kɛcogoya la u bɔra anw ni B6 de cɛ n'i sera B6 u ye pɔn tigɛ dɔrɔn B6 ka yɛlɛma ka côté la an bɔlen Lazara la 4h30 waati mɔgɔw bolila ka n'a fɔ ɲɛna ko terroriste caman bala ka na o la dɔrɔn n denkɛ nana fɔ ɲɛna ko k'u ye tasuma don an ka foro la ne yɛrɛ ka foro b'o la hectare 1 mètre 5 ɲɔgɔn na o kun kelen bɛ kɔrɔ u ye tasuma don la min b'o kɛrɛfɛ o ye ne kɔrɔkɛ denw ta u ye tasuma don fana na ne ka foro wɛrɛ bɛ yen o bɛ bi komi 060 ɲɔgɔn u ye tasuma don la min b'a kɛrɛfɛ o tigi ta hectare 1 u ye tasuma don la o côté dɔn fana fɛ o tigi ta hectare 2 u ye tasuma don la bɛɛ jɔgɔ malo kanni ka fara ɲɔgɔn kan k'a kɛ jɔgɔ ye u ye fɛn dɔ kɔni fiyɛ a la m'a dɔn essence dɔ gasoil dɔ u kɔni fɛn dɔ fiyɛ a la ka sɔrɔ ka tasuma don a la olu bɛɛ jenina k'o ban u tila ka tɛmɛ ka taa ɲɛfɛ an ka tɔn n'o y'an ka tɔn villageois ye o tun b'a la ka Layi Tarawele ka denmisɛnninw ka malo gosi u taara ka taa tasuma don o malo min gosira min ma gosi ani masin yɛrɛ ka tasuma don a bɛɛ la k'a bɛɛ jeni k'a ban pewu
ye min jeni hectare 10 jate de do o ne wotoro tigi do bena wotoro falen do malo gosilena ye wotoro tigi jinga ba wotoro kono ka tani wotoro na malo demsen fla kumbe ko luka moto gosula kamsi do fana faranyoka ka tukolu lo lu genga tanu lu ye min kan fa sibiri novembre kalo tetanu wora ko ka digital si ou bien anga dozo fana nana kana bankulo mage ga dozo bena wakati ma so o tlalu ka bara na utara asorosu kono mana fiu ka bonga dugura kono ka ta nyono kilo mugani kelen sorosu chama be nyono akela dronera dozo wele ka nyefu yana dozo ye wele like nyono sorosu la ka wele like sigu fu ya me ku benale tumana de onni ndemugere che o kilo wora ndemuguni nyono che kilo tan dure o kilo tan dure re gudroy ka bondemu kana fe kilo wora dron de wa bolta de fana ngawmana de anu nyana fle ka dese fo sisa o masan fe arlo an woni ka jate ala sorosu ka jate batanka parce que ni ɲɔgɔnna caman kɛra yan nɔ dɔw u nana sufɛla la ka na an ka dozo attaqué u ye min kɛ mugu la a bɛ ɲini ka heure 2 bɔ sɔrɔsiw wulila ka dɛsɛ an ni dozo sigilen tɛ hali kilo 1 t'an ni ɲɔgɔn cɛ a don an bɛɛ sirannen don sɔrɔsiw wulila u ni sisan cɛ bɛ kalo 1 bɔ sɔrɔsiw mana hali a lajɛ mun kɛra an jigi tɛ sɔrɔsi ninnu kan an kɔni bɛ ala bolo ne nin tora sen na ofisi ko bɛ dabila parce que an ka dozo sigilen bɛ siège min na ni u sera dozo ninnu na ka dozo ninnu wuli ka bɔ yan don o don denmugu zone kɔnɔ baara tɛ kɛ yan bilen fiyewu. Munna u tɛmɛna dugu caman b'a la ka na nin kɛ NSN. Kɛrɛfɛ dugu ninnu caman bɛ bɛnkan kɔnɔ ka bɛnkan ta u ni terroriste ninnu ni ɲɔgɔn cɛ n'a ye bɛnkan ta u b'a fɔ k'i ka jaga di n'i ye malo gosi u bɛ n'i ka malo dɔn daraki la hali n'u mago jɔra i muso la u bɛna minɛ ka taa n'a ye kungo kɔnɔ NSN ka ma sɔn ka don o jɛkulu kɔnɔna na NSN kaw fana ni dozow ka di an tɛ bɛnkan kɔnɔ min o de y'u ɲɛsan ma an b'a ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ n'u ma wuli k'u jɔ ofisi kɔnɔna la ka lakana sabati jɔyɔrɔba de bɛ ofisi la Mali yɛrɛ baloko nasira kan. Ni tun ye seereya dɔ kɛ ka bɔ NSN Tigabugu denmugu kɛrɛnnen n'ale mara kɔnɔna na cɛni min taara ka ɲɛsin u ma a malo k'a ten ni fɔlɔ la olu ale yɛrɛ de ka forow la an bɛ dugawu kɛ maa minnu bɛ nin ɲɔgɔnnaw la ka se ka cɛniw ta ka ɲɛsin an ka jamana ma yarabi ala ka jamana in don kalodibi la wulikajɔ minnu bɛ senna bi hali bi an ka lakanabaw fɛ yɔrɔ caman na basigi kama an bɛ dugawu kɛ ala ka basigi ne ka sabati n'an bɔra ye Mali ministre ɲɛma Dr Choguel Kala Mayiga ale ye ka dɔ ka fɔ M5RP tɔgɔ la n'o y'ale kɛ jɛkulu ye u ye faraɲɔgɔnba kɛ min bɛ n'i y'a sɔrɔ o kɛra sibiri don an ka lajɛrɛkɔrɔba min n'o ye CICB ye a yirala k'a fɔ ko nin lajɛrɛ in sen fɛ jama kɔni bɔra fan bɛɛ lajɛlen fɛ hali n'i y'a sɔrɔ lajɛrɛ min na kɛ waati min na kulu wɛrɛw tun y'a yira k'a fɔ k'olu bɛna lajɛrɛ kɛ nka ko Dr Choguel Kala Mayiga ale ka lajɛrɛ kɔni k'o de waliyara jama kɔni k'u tun bɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ a kɛnɛ kan an ka maaw tun bɛ kɛnɛ kan kunnafoni caman bɛ yen Dr Choguel Kala Mayiga ale da ser'o ma Kani Sangare tun bɛ yen Sidiki Kulubali tun bɛ yen u y'an sama kuma min na Dr Choguel Kala Mayiga ka kuma min fɔ kɛnɛ kan o filɛ. Maliyɛn an kan ka kɛ ɲɔgɔn ma ka kɛ comme kɔnɔkulu kan ka finitigiw soutenir an b'a kɛ mun na parce que Mali tun bɛ na tunun n'Ala tun mana ni finitigiw nana fara M5 kan ka kɛlɛ lase Mali tun bɛ tunun u tila ka mun de kɛ ka kɛlɛ kɛ k'u ni yɛrɛ di maa si tɛ se k'a fɔ sɔrɔdasi hakɛ min sara Mali kɔnɔ minnu tununna ka Kidali minɛ u ko bi u ka juru de bɛ Mali la o juru in pour que an ka sara fɔlɔfɔlɔ an kan ka cɛgɛ di ɲɔgɔn ma k'u soutenir n'an bɛ fangakɔrɔ la o an t'a la o min kɛra 18 août ɲɛfɛ o ye histoire de ye bi an b'a fɛ ka Mali kura de sigi Mali kura ye hakili kura maa o maa n'a b'a fɛ ka baara kɛ hakili kura in kɔnɔ so dayɛlɛn dɔ ye problème minnu bɛ yan bi dɔw yɛrɛ bɛ jamana kɔnɔ u t'a faamu dɔw fana bɛ yen u b'a faamu mais u t'a la donc minnu b'a faamu an kan ka tɛgɛ ɲɔgɔn ma ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ comme cɛ kelen k'i jɔ ka Mali b'o bolo la ne yɛrɛ bɛna initiative ta a tɛ mɛn ka kuma ni bɛɛ ye ni min b'a fɛ k'a faamu an bɛ taa ka Mali kura jɔ min t'a fɛ k'a se k'a fɔ k'a ma wele parce que Mali maa si ta ten waati dɔ la i bɛ ɲɛfɛ et waati dɔ la i bɛ kɔfɛ maa o maa n'i ye fanga mara waati dɔ bɛ se i kan ka compte rendu de kɛ maliyɛn ye rectification in kɛra don min na Mali finitigiw ani M5 jɛkulu an kumana su fɛ le 24 mai 2021 maa dama dama tun bɛ ne kɛrɛfɛ an ni finitigiw kuma a ye layidu ta ɲɔgɔn ye gundo la mais ni ko in n'a gɛlɛya ka se yɔrɔ la fo tiɲɛ ka fɔ bɛɛ k'a dɔn a ye layidu ta ɲɔgɔn ye an ka tɛgɛ ɲɔgɔn ma ka Mali bɔ bolo la ça c'est la rectification an nalen a y'an fara ɲɔgɔn kan politiki baara o baara n'a kan ka kɛ n'a bɛ M5 hakili la n'a bɛ maliyɛnw hakili la n'a bɛ finitigiw hakili la a y'an tɛgɛ ɲɔgɔn ma k'a kɛ ka Mali dugu gɛn ka Mali lajɔ ka Mali hɔrɔnya n'a danbe ka segin a ma mais a ye mun ye
a bɛ san fila bɔ ko in bɛ ka lumbulama ka tiɲɛ mɔgɔw nana ka cɛncɛn ta ka don an ka kusikusi la an bɛ dumuni kɛ fo n'a ni cɛncɛn ka don an ka kusikusi la k'an ka n'a dun dɔw yɛrɛ nana sisan k'u bɛ garavier de don a la ko komi an bɛna nin clarifier de donc o de ye clarification ye parce que ni clarification kɛra aw bɛna faamu comme fɔlɔ clarification bɛ kɛ mun na parce que n'an m'a kɛ an bɛna sigi n'a bɛna bɔ mali n'a bɛna bɔ ala k'an si o la donc an b'a kɛ bɛɛ ka faamu minnu b'a fɛ ka n'a in bɔ u k'a dabila mali n'a tɛ se ka bɔ. ni tun ye docteur Shokali Kogalama ka kan ye kɛnɛ kan jamaba olu tun bɛ kɛnɛ kan kuma lase minnu bɛ yen n'a da ser'olu ma Kidal bilali ko b'o la a ye kuma in a y'a fɔ tubabukan ni bamanankan de la a kɔrɔfɔw la a da sera ma ka sinti mali jamana lakanabaw u kan ka fo cogo min na a da ser'olu ma o kɔfɛ san fila a y'a fɔ cogo min na ko maa tɛ se k'a faamuya k'a fɔ jamana min kɔnɔna na bɛn kɛra fɛn minnu kan n'o dɔw ye k'a fɔ ko kalatakow hali n'a kɛra k'a bɛ bɔ a dɔgɔkɔrɔ ko ale yɛrɛ de bɔra ni k'o mɛn maaw fɛ ten ni réseaux sociaux kan k'o ta kɛcogo ye jamana kɔnɔna ko wulikajɔ de kan ka kɛ bɛn bɛ kɛ fɛn minnu kan olu ka waleya n'a bɛ bɔ a dɔgɔkɔrɔ fana u ka fɔ bɛɛ lajɛlen maa caman y'i ka dɔn k'a fɔ nisɔndiya yira sen fɛ dɔw y'a yira k'a fɔ ko nin hakilila minnu talen filɛ dɔw ka fɔ la ko yalima nin tɛ ka dɔn k'a fɔ ɲɔgɔn sama dɔw ye kuma ye min ye min da ka di mali yarabi ala k'o sabati n'an bɔra ye an ka jamana kɔnɔna na opération min bɛ n'o ye maliko ye an ka sɔrɔsirakaw ka hukumu kɔnɔna na olu minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ ka wulikajɔw barika bonyana Kidal Gao Tombouctou ninnu yɔrɔw ka wulikajɔw kɛ o yɔrɔw la ye opération maliko o ɲɛma dɔ n'i y'a sɔrɔ bɛ tali kɛ général de brigade Dawuda Traoré baaraw kɛr'u fɛ cogo di ani bi kow yɛrɛ bɛ cogo jumɛn na lakana hukumu kɔnɔna na ale ye kuma min fɔ o filɛ bi an bɛ se k'a fɔ ko fɛn o fɛn bɛ kɛ yan an b'a a caman kalama même n'i y'a sɔrɔ mɔgɔ dɔw bɛ kɛrɛfɛla la o b'a to an b'a fɔ ko contrôle b'an bolo bi i tɛ se ka foyi kɛ catiri kan bi n'anw ma bɔ a kalama a bɛ se ka kɛ an bɛ bɔ a kalama retard la dɔɔni ou bien i b'a kɛ ka bon sinon k'a fɔ k'i b'a kɛ ka dogo ou bien k'i jɔ i tɛ se k'i jɔ parce que o temps tɛ d'i ma yɛrɛ o la an bɛ ka baara kɛ sanfɛ an bɛ ka baara kɛ duguma o de y'a to ni population bɛ k'a ka nisɔndiya jira anw bɛ yan population de kama n'o o nisɔndiyara baara min na o kɔrɔ ye k'anw nisɔndiyara u ka degun fitinin u bɛ to k'olu lase an ma parce que ni kuma nana an b'a fɔ ten o ye bingannikɛla kelen-kelennin minnu bɛ to ka taa ani minnu bɛ to ka misiw minɛ an'u ka fɛnw minɛ o la an wulila k'an jɔ o kama k'a ta janvier la ka na sisan na bagan 2,400 anw y'o minɛ o ɲin tɛ moto minnu minɛra ka di o ɲin tɛ fɛn wɛrɛw la an bɛ se k'a fɔ ko armée bɛ ka dɔ ni armée b'o dɔ kɛ o kɔrɔ ye k'a fɔ ko cɛdenw bɛ k'u ka baara kɛ yanni cɛdenw ka s'u ka baara ma o b'a sɔrɔ u mago bɛ fɛn dɔ de la kɛlɛ tɛ kɛ ten kɛlɛ bɛ kɛ ni mɔgɔ minɛ ani dɔnniya an bɛ bi yɔrɔ min na bi na an bɛ ala barika da an ka autorité militaires ani politiques u ye tali kɛ maliyɛn bɛɛ b'o kalama k'a fɔ mɔgɔ taara minɛn nana ka tila k'u former o minɛn kan o de nana ni armée ka sankɔrɔta ye n'i y'a mɛn ko a bɛ fɔ ko armée c'est que minɛn de b'a bolo wa minɛn min b'u bolo fana u bɛ se k'a utiliser o ye an ka monter en puissance yɔrɔ ye an ni service bɛɛ bɛ collaborer mais population b'an dɛmɛ an ka baara la kosɛbɛ an bɛ weleweleda s'u ma hali bi u k'an dɛmɛ an ka baara la an bɛ ka fɛn o fɛn kɛ an bɛ k'a k'olu de olu de ta ye anw ka armée ye donc armée nana olu de ka armée don o baara o baara n'a bɛ ka kɛ olu de b'a la. ni tun ye général de brigade Dawuda Traoré ni tun y'ale kan ye opération maliko o ɲɛma don kuma tɛ dɔrɔn wulikajɔ minnu kɛ bi n'i y'a bɛɛ yɛrɛ fara ɲɔgɔn kan jamana in basigi dɔ wa ko wulikajɔw bɛ sen na an bɛ dugawu kɛ yarabi ala k'u fanga se jamana in ka kolosuma n'an bɔra ye Bandiagara marabolo kɔnɔna na basigibaliya bɛ cogo di kunun ni bi wulikajɔw bɛ sen na nka kow bɛ cogo jumɛn de la o sen fɛ min ye tapile ale b'o ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. Gɛlɛya kɔni tun b'an kan kosɛbɛ ka da kan k'a fɔ insécurité tun bɛ an kan zone minnu na dɔgɔkun laban ninnu na a y'o cadre dépassé k'a sera commune wɛrɛw la mun kun ma touché fɔlɔ mun ye Kenje commune ye o yɔrɔ fana na an bɛ ka déplacé caman sere nin dɔgɔkun laban ninnu na an bɛ yɔrɔ min na bi na ka bɔ kun na ka na bi population commencera ka soulagement sɔrɔ dɔɔni k'a fɔ ko finitigilakaw minnu labɛnnen don wala dumuni kɛlɛli kama a équipe bɛ sira la ka na a dɔw yɛrɛ sira kama u bɛ dugu kɔnɔ olu yeli dɔrɔn kɛra population ma soulagement dɔ ye présentement n bɛ se ka mun fɔ bi na tout de suite o de ye nin ye mais ka da kan k'a fɔ fana mesures bɛ ka taa dugu minnu la a bɛ dugutan bɔ bi na a dɔgɔyalenba ye dugutan ye mais ce qui est sûr wulili mɔgɔ sira bɛ mɔgɔ kan u bɛɛ bɛ ka wuli pour dire que wulili hakilisigiw bɛ ka kɛ o bɛɛ n'a ta ni mun hakili ma sigi
a tigi bɛ déplacer quoi. C'est pour dire que on peut dire k'a bɛ ka continuer ka taa quoi. Ni tiɲɛ Umar Tapili kan ye Baɲankara mara kɔnɔna na kuma tɛ dɔ wɛrɛ ye mɔgɔw hakili b'a la ka sigi dɔɔni k'o sababu kɛ ko lakanaba caman bɛ yen kunnafoniw na k'olu kun dara yen nka ka ban nin waati in na minnu bɛ yen n'u bɛ wulikajɔw ta u ɲɛ jugu ɲɛ ka se ka dankari la ko maaw nin waati in na k'olu bɛ ka na ye ka ban an bɛ dugawu kɛ a bɛ ka dabɔ fɛn min kama n'o ye Mali lakana ye Ala ka sabati n'an bɔra Masina marabolo kɔnɔna na bi wulikajɔ kɔni kɛlen bɛ marifatigiw fɛ ka na sumaw nɔfɛ dɔw ko k'u ye misi dɔw jagabɔ Mɔnɛbugu ale yɔrɔw la n'o bɛ Masina fɛ ka misiw jagabɔ ka tila o kɔfɛ ni misi bɛ hali ni kelen don u b'a fɔ ko nin de y'a jaga ye i b'o sara o ni marifa dɔ m'o tɔn kɔfɛ o baara min bɛ ka kɛ n'o b'a kunbɛn o bɛ se ka kɛ mun ye Masina mara la ka den dɔ bɛ yen nin waati in na ale b'an bolo nɛgɛ kan an balimakɛ e bɛ mini ne bɛ bɔ Kemasina mara la an balimakɛ ko mun gɛlɛya b'aw ka Kemasina an ko Kemasina mara kɔnɔna bi an sɛgɛnnen don kosɛbɛ ka d'a kan terrorisme bɛ k'an tɔɔrɔ fo ka s'a dan na semaine tɛmɛnen u nana an ka misiw jaga bɔ an bɛɛ ɲɛ walen ɲɛna a ma diya an ye marifa de b'i tɔ na et puis ka lisi digi na di an ka dugutigi bɛɛ lajɛlen ma kelen kelen ko bɛɛ k'i sigi a kan ɲinɛ ɲɔ jaga u bɛna a bɔ bɔcogo la min ka d'u yɛrɛw ni ye jaga in misi jaga de bɛ bɔ hali ni misi den kelen de b'i bolo i b'i 1000 sara a kunkɔrɔ a y'i ja i b'a sara a m'i ja i b'a sara mɔgɔ min bɛ k'i kɛlɛ su ani tile n'i ma se k'a ka sɔrɔ kɛlɛ i ma se k'a kɛlɛ dɛ wa ninnu bɛ nafolo min fara ɲɔgɔn kan u tɛ taa labɛn foyi kɛ ka n'u sigi an dala kan ne sigi ka d'an kunna ko ala an tɛ ka ɲɔ o sigilen don k'an kɔnɔ ɲɔ jaga ɲinɛ u b'a bɔ bɔcogo la min ka d'u ye jaga in minɛ bɛ fara ɲɔgɔn kan dɔrɔn ka taa fara ɲɔgɔn kan ka minɛ wɛrɛw san ka labɛn ka kura ye ka na jamana kɛlɛ dɔw ka fɔ la ko basigi nana mara ninnu kɔnɔna la ye Ablaye tiɲɛ kumaw tɛ ani tiɲɛ cɛ ka jan wallahi tiɲɛ tɛ basigi sɔrɔla bɛnkan ta de sababu la n'o tɛ basigi tɛ yɛrɛ Ablaye pour que i ka sɛnɛ kɛ pour que i ka baganw ka to i bolo pour que i ka den cɛmannin ɲɛna fo ni aw ka dugu ye bɛnkan de ta pour que aw ka se ka sɛnɛ kɛ ka balo o la ɲɔgɔn tɛ n'i ma sɔn o ma aw bɛ sa ɲɔgɔn na u tɛ sɔn u t'i to yen i ka sɔn olu k'u sago kɛ i la n'u nana don min na ni min kɛ d'u ye u b'o kɛ dugu kɔnɔ ala ko tɛ kira ko tɛ nka n'u nana dugu kɔnɔ u bɛ se k'u sago kɛ marifaw ci Alahu Akbar ka sɔrɔ nkalon wallahi tɔɲɔni kɛnɛ kan da don Ablaye n'i y'an ye sɛnɛ o sɛnɛ na dugu min ye bɛnkan ta olu de bɛ ka sɛnɛ kɛ sinon dugu o dugu ma bɛnkan ta a ti ɲɔ jango ka anw ye jamanadenw de an b'an yɛrɛ sɔrɔ maliyɛnya de la n'e nana ni bolofara wɛrɛ ye anw t'o dɔn u bɛ bi an ka di u nana wallahi k'an ka misi jaga bɔ cogo min ka d'u ye wa u ye lisi bɔ ka da a dugutigi bɛɛ lajɛlen kelen-kelenna ma ɲinɛ n'i ka ɲɔ jaga bɔra n'u dɔnna u ka jaga la san wɛrɛ ka d'a la ko foro t'i fɛ i tɛ ci kɛ n'i bɛ taa balo yɔrɔ min ka taa balo yen foro a tɛ siɲɛ an sigilen don dangan de la u b'a fɔ de ko an ka sɔn olu ka bɛnkan de ma jamana bɛ ka min fɔ o ti tiɲɛ ye jamana ɲɛmɔgɔ bɛ min fɔ olu ye tɔɲɔnikɛlaw de ye olu bɛ binkan mɔgɔw de kan jamana ɲɛmɔgɔ ka fanga banna olu ka fanga de bɛ yen an k'an da k'an bonbo ye olu ye min kɛ don min na o ka bila ala ka minɛn kɔnɔ ala de y'o kɛ foyi ti bɔ a la fana basigi min bɛ yan k'a fɔ ko n'a fɔ u kɛlɛla de ka basigi banba anw fɛ yan u ma kɛlɛ dɛ an siranna an dɛsɛra an sɔnna ka fɔ k'an ma o de basigi bɛ yan ɲɔgɔn tɛ basigi foyi tɛ yan k'a fɔ ko kɛlɛ de kɛlen ka u gɛn ka bɔ an da la ko an sigilen don hɛrɛ la walayi o tɛ an dɛsɛra an kamana guwanna an koronna k'an sigi an b'o basigi de la u bɛ yaala yaala cogo min ka d'u ye u bɛ kuma cogo min ka d'u ye k'a fɔ ko kɛlɛ de y'u gɛn ka taa ko an sigi b'o basigi la walayi o t'a bila cogo min ka d'u ye u b'o de kan na an b'o basigi de kɔnɔ sinon an tɛ basigi wɛrɛ la dɛ faamaw k'a kɛ ala ni kira de kama u k'an dɛmɛ yala an bɛ se k'an ka ɲɔ tigɛ hɛrɛ la cogo min na bila sinon an bɛ kamana guwan kɔnɔ ne tun ye seereya dɔ kan ye Masina ale mara kɔnɔna na an bɛ dugawu kɛ basigi a se Masina ma ni ka segin an ka jamana kɔnɔ a wulikajɔ minnu bɛ sen na yarabi ala a wulikajɔw bɛɛ lajɛlen bɛna kuncɛ basigi la ka sanga ni kunnafoniw ye minnu bɛ sen na an bɛ dugawu kɛ ala ka kɛ ten jamana in a kun de ta nana ta ala k'a bɔ tan n'an bɔra ye MINUSMA olu kɛ kɛlɛkɛcɛw kɛrɛnkɛrɛnnenw tun b'an ka jamana kɔnɔ na ka se ka dɛmɛɲɔgɔnya fɔ cogo la ko k'an ka jamana dɛmɛ basigi bɛ se ka da an ka jamana kɔnɔ cogo min na tuma min na n'i y'a sɔrɔ olu y'an ka jamana ɲɛmaaw ɲɛ gɛrɛ bɔ ɲɔgɔn na o kɛra so an ka jamana ɲɛmaaw y'a yira k'a fɔ k'u bɛɛ jamana kɔnɔ u tɛ ka foyi faamuya an ka gɛlɛya yɛrɛ k'a juga kojugu k'o dɔ ye MINUSMA ka wulikɛjɔw ye o kɛra so ye Mali ɲɛmaaw k'a yira k'a fɔ u ma ɲɔgɔn faamuya u ka taa ka bɔ an ka jamana kɔnɔ o baaraw daminɛnen kɔfɛ kan dɔw bɛ yen n'i y'a sɔrɔ u tun bɛ k'olu kanw u bɛ kanw labila ka da an ka jamana lakɛnɛbaw ma o baara min n'i y'a sɔrɔ ka yɔrɔ laban min tun bɛ yen o tun ye Senukaw fɛ yen lajɛrɛ dɔ kɛra dɔgɔfɔrɔnya in kɔnɔ na o kan bɛna bila cogo minnu na o tile dili an ka jamana ma minisiriso bɛ dɔn ka baara ɲɛsɔrɔ an ka jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ko ɲɛnabali ma o minisiriso o lajɛrɛ kɛnɛ kan ale ka cɛba min tun bɛ kɛnɛ kan ye o ye Seydou Kulubali ale ye kuma min fɔ lajɛrɛ in kama o filɛ Mali gouvernement ani Nations Unies baarakɛlaw u ka wulikajɔ n'u ka fara ɲɔgɔn kan na an sera ka baara in lawaleya ka lateliya depuis juin 2023 MINUSMA ko kun banna baara min kun bɛ sen na sisan nɔ o de ye sisan nɔ k'a fɔ minɛn minnu bɛ yan nɔ mɔgɔ minnu kun bɛ yan nɔ olu kun bɛ se ka bɔ Mali la cogo min na o de kun baaraw de kun bɛ sen na sani MINUSMA cɛ Mali ni Nations Unies kun bɛ baara kɛ MINUSMA tali kɔfɛ Mali ni Nations Unies bɛna continuer ka baara kɛ n'o de ye fond ni programme ni
agence minnu bɛ yan nɔ n'o an bɛ se ka olu dɔ fɔ i n'a fɔ PNUD i n'a fɔ UNICEF u ye cas min di sisan nɔ a y'a yira k'a fɔ ko fɛn caman de b'a kɔnɔ ji bɔndɔnw b'a kɔnɔ courant fɛnw b'a kɔnɔ fɛn wɛrɛw b'a kɔnɔ olu marcheli a tɛ kɛ i kunfɛ fo sisan nɔ gafe de ka di gafe min b'a yira k'a fɔ n'i bɛ fɛ ka courant dɔ faga i b'a faga cogo min na ou bien ni gɛlɛya nana o gɛlɛya a b'a ɲini cogo min na a b'a résoudre cogo min na. an balɔden ka fɔ nin tun ye Seydou Kulubali kan ye minisiriso min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ o bɛ Mali ni jamana wɛrɛ ninnu jɛ kun yɛrɛ walima o minisiriso o kalatigi don minɛn ninnu dilen kɔfɛ minisiri min n'ale yɛrɛ minisiri n'o ka baara ɲɛsin Mali ni jamana wɛrɛ ninnu jɛ kun ɲɛnabɔli ma Ablaye Diop ale yɛrɛ kuma min fɔ tile ninnu minɛnen kɔfɛ o filɛ. nin ye a kan 7nan jate minnu segila gouvernement ma k'an kɔni an yɛrɛ y'a ye a bɛ état ɲuman na an y'a installation bɛɛ visiter k'an nin a bilala sisan gouvernement ka jate la bolonɔ donna sɛbɛnw na k'an nin bɛ fonctionner ni minɛn fɛn o fɛn ye ani information ni procédure o bɛɛ dira an ma donc sisan nɔ k'an nin bɛna bila ministère de la défense de ka bolo kan baara bolo dara cogo min o baara ma taa Mali jimi sira fɛ o baara kun tɛ se ka Mali dɛmɛ ka bɔ gɛlɛya in kɔnɔ an kun bɛ ka jogo minnu kɛlɛ olu kun tɛ k'an dɛmɛ k'o kɛlɛ o ye u ka mandat fa ɲɛ o kun man ɲi baara fan filanan fana an y'a yira k'a fɔ jamana dɔ wulila ko droit de l'homme ko k'an bɛ mɔgɔw faga an bɛ siyakɛlaw ni fɛnw na bon mɔgɔ minnu nana ka lakanani sigi aw fɛ lakanani ma se ka sabati bon n'a fɔra ko baara fana taara ko ka maliyɛnw ko dɔ ɲɔgɔn ma o bɛɛ de y'a fara ɲɔgɔn kan an ko baara in ka jɔ MINUSMA jɔli a baara ni c'est vrai a décision ni a gɛlɛyara maliyɛn minnu tun bɛ mission kɔnɔ mais an kan k'a fɔ vraiment a n'a gɛlɛya bɛɛ u y'a yira k'a fɔ k'olu b'u ka jamana fɛ donc u y'a kɛ avec beaucoup de dignité. ni tun ye minisiri kan ye Abdoulaye Diop tilew bɛɛ lajɛlen minɛnen kɔfɛ min ye MINUSMA baarakɛla dɔw ye kɛrɛnkɛrɛnnen n'i y'a sɔrɔ olu y'an ka jamanadenw ye n'olu ye MINUSMA baarakɛla kɔrɔw ye o dɔ ye Asan Konanji ani Ablaye Mayiga baara in kɛlen a y'olu bila hukumu jumɛn de kɔnɔna na an k'u lamɛn. gouvernement b'a ka yɛrɛ protéger k'a ka jamana protéger bon an dun de fana ye jamana kɔnɔdenw ye donc a bɛ komi gouvernement bɛ k'anw fana protéger yaasa bɛn ka na Mali kɔnɔ cogoya min na cogoya wɛrɛ la min tɛ mission ta sira ye. a kɛra an bolo jigilatigɛ ye parce que an ka baara hukumu kɔnɔna ko don mais faso ko la faso ka bon ni diɲɛnatigɛ fɛn bɛɛ mais anw dalen b'a la ni stabilité nana jamana nin kɔnɔ anw ye espérance min sɔrɔ kɔnɔna la yan anw tɛ se ka chômer cogo si la. ne tun ye Asan Konanji Ablaye Mayiga ni tun y'olu kan ye MINUSMA baarakɛla kɔrɔw don tiɲɛ don jamana y'i bolo bɔ a la a kɛra gɛlɛya olu ma u ka baara sira kan nka u miirila jamana bɛ fɛn bɛɛ yɛlɛlen sanfɛ o b'a to olu b'a mun tɔgɔ la an bɛ dugawu kɛ min da kɛra an ka jamana yarabi ala k'o sabati n'an bɔra yen minisiriso b'an ka jamana kɔnɔ n'o ka baara ɲɛsinnen bɛ bolibafɛnko de sirabako ma an b'a lɔn k'a fɔ ale ye lajɛrɛba dɔ kɛ kununko yɛrɛ a ka minisiriso dugɛnɛ na o lajɛrɛ tɛ dɔ ye dɛ k'a yira kɛnɛ kan min ye don kɛrɛnkɛrɛnlen min n'i y'a sɔrɔ o bɛ taa min ka dɔn siraban kasara o lujuratɔw u minnu ye kɔlɔlɔ sɔrɔ olu la ka se ka wulikajɔ ta ni ka ɲɛsin olu ma ka ɲɛfɔliw kɛ ani ɲuman ɲuman de kan ka ta ka ɲɛsin olu ma o baaraw kɛnɛ sigira o senfɛ minisiri danbelakaw furumuso Madina Sisoko ale ye kuma min fɔ a ko senfɛ o filɛ. an bɛ kɛnɛ min ka sɔgɔmada in na san o san an bɛ kalo min na o dimanche kun sabanan an bɛ tasi bila kɛ an balima minnu tora siraba kasara la mais n bɛna an ka kuma si minnu ma o ye sifinnaka minnu an b'a f'u ɲɛna jamana ɲɛmɔgɔw bɛ boli min na an bɛ soli ka wuli min na an bɛ si ɲɛna min na an bɛ kɛnɛ min ka sɔgɔmada in na o ye siraba kasara ye joli ni moto sanfɛ aw de bɛ moto sanfɛ donc an b'a fɔ aw ɲɛna n'aw fana sera seyɔrɔ la aw ka welewele da tɔw ɲɛ walasa an ka bɛɛ ka se ka fara ɲɔgɔn kan an ka dɔ bɔ siraba kasara in na siraba kasara an y'a fɔ machine da kan tɛ anw de bɛ bolimafɛnw ta anw de bɛ tile k'a la anw de b'a boli n'a y'anw ja anw de b'a bila cogo min ka d'anw ye donc siraba kasara min bɛ yen n'an bɛɛ bɛnn'a kan an bɛ se k'a fɔ donc an b'a ɲini aw fɛ aw ka fara an kan aw bɛɛ ka hakili ɲuman sɔrɔ n'a bɛ sira kan sira lawulila a k'aw mago dilan mais sira ma lawuli a ka dɔw landuruya ka dɔw somɔgɔw kɛ furew ye ka dɔw kɛ yatimɛw ye a ma lawuli o kama donc an bɛ welewele da an b'a ɲini aw fɛ aw k'an ka kumakan in lamɛn casque min fana dilen d'aw ma a ma d'aw ma aw k'a don moto bidɔn na ou bien aw ka taa don a so kɔnɔ a dira wa n'aw bɛ boli aw ka ɲaama aw k'a don aw kun na walasa aw bɛ se ka lakaran parce que i bɛ yɛlɛ sira kan maa si t'a dɔn kasara in bɛna waati min kɔnɔ sanga kuruni kasara bɛ se k'i sɔrɔ n'a y'i sɔrɔ a bɛ kosi ma dɔw bɛ yen an y'a fɔ olu bɔra maaya la u si tɔ yɛrɛ kɔnɔ an bɛ dugawu kɛ ala k'an lakana ala k'an kisi a ma donc kuma min fɔra ni dugawu kɛ ala k'a bɛɛ tulo kunnadi kɔnɔ aw fana ka baara kɛ n'a ye. ni tun ye Madina Sisoko ni tun y'ale kan ye siraban kasara a kɔlɔlɔw ani maa minnu bɛ yen n'olu ye gɛlɛya sɔrɔ a kɔnɔna na u bɛ se ka latɔgɔtɔ cogo min na o kɛra kunba ye an bɛ dugawu kɛ ala ka hakili ɲuman d'a ma n'an bɛ fɛ ka se joona an ka taa dɔɔni dɔɔni ne ka falideni mɔgɔ ko o ka fisa foyi t'a bolo la ye dɛ ala ka hakili ɲuman d'a ma n'an bɔra yen an ka jamana kɔnɔ na Kidal
ale minɛni min kɛ an ka jamana lakanabaw fɛ san 10 ni kɔ n'i y'a sɔrɔ ni maa kun tɛ se ka se kɛrɛnkɛrɛnnen n'olu yɛrɛ dama tɛ an ka jamana lakanabaw wulikajɔw kɛ 2023 o novembre kalo tile 14 don ka don Kidali kɔnɔ na o san kunbɛ o kɛra nisɔndiyakoba ye bɛɛ lajɛlen ka tila k'i hakili jigin k'a dɔn bi n'i y'a mɛn naji dɔ su don an bɛ don min na ko bi kununko de tɛmɛna wulikajɔw kɛra cogo min na ka se ka hakililajigin k'o la o kɛra nisɔndiyakoba ye min bɛ n'i y'a sɔrɔ o kɛra faraɲɔgɔn dɔ ye jɛkuluba minnu ka baara ɲɛsin bɛ sɔrɔsilakaw olu dɛmɛni yɛrɛ ma a fɔ sɔrɔsilakaw ka fɛn fɛn n'i y'a sɔrɔ k'u ka wulikajɔ bɛ ta ka ɲɛ sɔrɔsilakaw ka lafata yɛrɛ ma n'o ye CDM ye olu ye ka o faraɲɔgɔnba kɛ ne ka kunnafonidilaw wele ne ka ɲɛfɔli k'a ko senfɛ a kɛnɛ kan Minisiri Kulibali tun bɛ yen a maa dɔw y'u ka seereya di olu ye kuma minnu fɔ o filɛ. A bɛ fɔ ko ba tɛ wulu k'i Mali la tugun kɔrɔ de bɛ nin kuma bɛɛ la ko dɔ kɛra Mali la a ɲɔgɔn ma deli ka kɛ o ye un contre tous débarquement de Normandie kɛra yan jama bɛɛ de bɔra ka taa imposteur attaquer pour que diɲɛ bɛ liberté sɔrɔ nka Kidali t'a la an ka armée kelen contre tous an ye bɛɛ gɛn ka bila kɛnɛ ma k'a yira jama la ne si ma janya kosɛbɛ dɛ mais ne m'a ɲɔgɔn ye diɲɛ kɔnɔ fɔlɔ dɛ. Sɔrɔsiw nana tiɲɛni min sɔrɔ san 30 k'i k'o dilan ka kɛlɛ kɛ ka tila ka développement kɛ an bɛ taa dɔɔni dɔɔni de. N bɛ foli lase CDM ma n'a bɛ fɔ a ma ko collectif pour la défense des militaires mais ne b'a fɔ n ko collectif pour la défense de moi-même parce que maa si tɛ sɔrɔsikɛ tɛ min ka du kɔnɔ ou bien min tɛ sɔrɔsikɔrɔden ye. CDM filɛ ka kɛnɛ min sigi ko Kidali minɛli o kurumu kari ko k'o nisɔndiya kɛ ne b'a fɔ fɛnba don sabula tasibila don ka se an ka finitigilakaw ma n bɛ to k'a fɔ n ka kumaw la ko ni jamana gɛlɛyara ni du gɛlɛyara ala bɛ duden dɔ bɔ ou bien ka jamanaden dɔ bɔ olu bɛ kɛ kalaminɛ ye ka bila tɔw ɲɛma o de ye Asimi Goyita n'a jɛɲɔgɔn ye a n'a armée mali kɛ n'a ma ɲa ko ala ye olu ci an ma o jamana kelen in kɔnɔ jamanaden dɔw bɛ kuma la ka essayer ko olu lakari n'u y'o baaraw daminɛ ni maga kɛr'u la ko liberté d'expression o ye mun ye démocratie ka fɛn kirikara nalen dɔ don den tɛ fa bonya bilen furumuso tɛ cɛ bonya ko min mana min ja ko k'o fɔ an ka bɔ juguya kɔnɔ an ka kɛ maliko ye o m'a ɲini bɛɛ fɛ an ka se ka Mali sɔrɔsiw dɛmɛ ka Asimi dɛmɛ sɔrɔsiw ka ala y'u da u ma deli ka siran u tun ma dɛmɛ de mais sisan u ye dɛmɛ sɔrɔ population bɛ yan Ngoyita fana b'u dɛmɛ on a vu le temps de Moussa Traoré mais Mali sɔrɔsi mɔgɔw tun se ka k'u la dans la sous-région Afrique bɛɛ Mali sɔrɔsi kun ɲɔgɔn tɛ yen donc hali bi sisan o sɔrɔsi ninnu o même valeur u b'o de prôner u tɛ siran u tɛ yirana u tɛ foyi an ye Kidali minɛ an bɛna taa Tinzawata an b'a minɛ de koyi mɔgɔ si tɛ se k'an kunbɛn an b'a minɛ. aw ɲɛ b'a la bi an bɛ ka an ka sanubɔyɔrɔ an ka litiyɔmu an ka nafolo fɛn o fɛn bɛ yen Mali bɛ ka bɛɛ lajɛlen ka k'a ye minnu bɛ kɛlɛ la n'u bɛ ka mɔgɔw lafili aw ɲininka dɛ ko waati min tun bɛ ka Mali lamara ko Kidali tilala Mali la cogo di est ce que armée tun bɛ Mali bolo wa ko Kidali tilala Mali la cogo di ko Kidali bɛ tila Mali la don min ko mɔgɔ joli ni binna k'u ka kɛ ala kama k'u ka fɔ. n'a fɔra aw ɲɛna ko ONU bɛɛ tun bɛ yan n'o tun ye Nations Unies ye ani Afrique jamanaw ani Européens takubaw bɛɛ tun bɛ yan mais an ka armée y'u bɛɛ gɛn k'a fɔ seul comme tous donc an bɛ rebelle dégager ka bɔ an ka dugukolo kan a kɛra ou bien a ma kɛ général bɛ tɛmɛ o kan. ni tun ye maa dɔw kan ye kɛnɛ kan mɔgɔ Awa Gassama n'ale député kɔrɔ y'an ka jamana kɔnɔ na CNT maa dɔw ale tun bɛ kɛnɛ kan ale yɛrɛ kuma min fɔ kɛnɛ in kan o filɛ. fɛn fila dɔ bi yan maliyɛn fanba ko n'an y'an to nin la ko n'est pas dans la démocratie an bɛ transition na ça veut dire que coup d'état de kɛra maliyɛnw dɔw fana n'o ɲininka bi mɔgɔ tɛ se k'a fɔ o ye nkalon ye dɔw ko élection kuma tɛ bon an ka décider nous les Maliens mais a man ɲi bi sɔrɔdasiw ninnu k'a fɔ an bɛ taa élection na wala an tɛ taa moi je vous donne un exemple 2013 IBK ka candidature ni mɔgɔ min b'a faamu n'i bɛ politique faamu IBK était déjà élu avant des élections mun na sur les sondages n'i taara yɔrɔ o yɔrɔ IBK ou rien banabagatɔw u ye seremu sama yɛrɛ la ka taa wota ye fiɲɛtɔ a bɛ kan dɔn n'an m'an bolo da IBK man tɛ yafa o ma ala de ye mɔgɔ karaba ka wote IBK ye 2013 jɔgɔya kan bɛ fasi min na bi n'i tɛ jurudon dɔn bamanankan don i ka juru sara dɔn il faut retour o maliyɛnw c'est le temps an ka décision kelen ta oui an ka taa élection na wa oui n'an bɛ taa élection na k'e kanda moi mon candidat c'est Asimi Goyita mais n'a fɔra k'an kana taa élection na pewu o fana c'est mon idée ne bɛ sigi ni nin kuma fila de an ka taa élection na un seul candidat Asimi
l'armée tola o anga élection té continuité anga continuer comme les Ibrahim Burkina 5 ans moi je crois que au fora doko de Befoko mais Malio il est temps aujourd'hui anga organiser ambega ke groupe keleye anga fendo ke o de sur la suite arracher o haglisi nambe sur la soutenir amanga ke groupe fitini on doit soulever har sumunu be kabru kono mafi o kado ka foko de dugologa c'est ça la vérité ni tu es mort awa gasama jabini tu ali kanye me karo kenengale tumbe amedu ke minda kadima la yarabi ala ko sabati namburaye me kidal blaliko o krofo be senani lakana bilama be choko medela ami baba sisi ale kuna fundlaye ale ko kidal mene ko mati soli kala nga femembe ko jamana tigi ani ministre nyama kulu katali ko de kumba dafa ambe basi kuma mi fo ofle. C'est vrai, Ouba Fouko Kidal Kunte Mali Yorodoye, Oye Koumade. Et même aujourd'hui, tant que président Mata Kidal, une année après, Kidal est libéré, président Massieno, premier ministre Massieno, ce n'est pas qu'il est Madame libéré là. Je sais qu'il y a des autorités, gouverneur Beno, mais normalement Assimi devait être à Kidal, c'est vrai, quelques membres du CNT ou l'Outareno. Mais président mi est symbolique. Allez Kanga Kidal. C'est des questions qui se posent. Et puis un an après, Gilawar Bekana Tuguni, vers Kidal. Armée Yorochama Mene. Mais l'armée n'est pas partout. Même la DIRPA est sortie souvent pour le dire. Parce qu'au début, au de ma femme, à tout le monde, Mino sera là, deux béka en demain, en 6 mois, Djamana va libérer. Mais pourtant, Djamana m'a basé jusqu'à présent. Gilea Beka, ta femme béfé. Parce que, Niata Kalage, quand le ministre était là, le ministre était quelqu'un. Bé ou don. Mais Barkan Mintumeka quelqu'un. Les terroristes là, ou Kumbe Boli, au delà que Utumbeka Bo Nord là, Kana, Chamanchela. Moi, je suis de Tombouctou. À Tombouctou, ça va. Mais il m'a bateau maçon, oui, pourquoi? Parce que, Ninkera, faut pas gagner ta mort d'Isayama. Parce que les terroristes, nous, faut là. Et tiens là, Hani Barabekake, Amaba, les centres, Ségou, Kaï, c'est un peu partout, que les drones n'ont rien à voir. Ne tu es ami baba Sissé, kuna fondlado, radio promoteur do, journal Bogo Figaro, au promoteur Fanado, Kahekla di Malikola, Abou Baro Sikisenga, Mate Doré, Jamana Nkona na Bassin la fiabe na Strafe, Ala Kamal Blo Straka, Nambora et vérificateur général Niasro Gabara Yasne, Sekasakali Bama, Anga Jamana Musaka Kou, na Fulo Munumbidi, Nukanga Barauke, Ubike Ketoko Mabuka do Wood Medical Ko Sekasakaluke, Ayaka 2023 ne Baflane Mogani Saba, au rapport Katakata de Jamana Tigima, ayirala o jatemina konena kayira ka foko na fulo chamambe munumbe ni asoro do karanga chakada ba wiro la nulu kwani no na fulo no mata sira ka sira no meno uta sira e kata se ministry so dawma ko de kama gouvernement hakla do takabe bara do ke ko bara no ke bale ko gela donana kasba ke ninde verificateur général ni asoro batali ke samba alhamdou babi ay kuma min fo akele ko ka seba wura de jamana tigima ofle ay sekal bi duru de ke bi sabani duru o ye financier nani ye performancier wolofla suivi des recommandations ani 3 évaluations de politique publique vérification financière o sɛgɛsɛgɛliw kɔfɛ an y'a bila comme loi b'a fɔ cogo min musakako la an y'o bila ka taa section des comptes la la cour suprême u k'a ka mun kɛ olu bɛ baara tɔ kɛ ani pôle national économique et financier a dir'u olu ma o rapport 35 o cir'u olu ma pour que olu ka baara tɔ kɛ o y'an ta bannen a la an b'a ɲini gestionnaire u k'u gɛlɛya kɛ gestion matrafa pour que dɔ ka bɔ tiɲɛni na an b'o dɔrɔn de f'u ye. Ne tu es vérificateur général ne tu ali kanyi samba alhamdo babi mate dore wuliga munu bu fe ulu kanga bara munu ka ulu yoke ko sadana atoy munu ganga tugola bara to bolu bulambe dugo ke minda kare jamana ne yarabi ala ka sabati namborai ko frère temenina débat do no e baro do e kaseko ke jeliba tv ali sanfela la o min kera krofo chara kusbe isa ko juma le tumbe ka do ka fo débat ina ko ale ma protole do fo mi be ni asoro nyeshina burukina ka ko jamana tigima o kera so ulu ka wele bla ka fona manyaga Mali ni Niger ni Burkina jamana bi namba le lebe nyon soro juru kuma kelen no ASC o jamana de do ka klaka kala kare jamana do jamana tigila kutna jana yo wuli ka jamu ke ka Jeliba TV ka sebenge ka nyesanga hakima o mime kuna foni ko ne kuna foni di baraw ka sego lu jetemene konena television so ne radio so ka hukumu konena uye ka do afo haki ka sego siazili minke o kuma o kera uluka timina ulu wele bla Jeliba TV moba krofo chara akuma ula kuswe Mali kuna fonda ko nyema ba ulu yera faranya ngane ka sega batake ka ko kanama mi bandugu dante ale me kuna fonda ko kuna fondi so nyema ba ni o maison de presse nyema yi ni mbara min kera ale ba bla management ko na angalame Burkina Conseil supérieur de la communication mo ka lettre doye pour la srat pour émission de kara Jeliba Sanse émission mena débatté do intitulé bala o konna na Burkina Conseil supérieur de la communication ni Mali hakiseli hakika disposition d'autre par rapport à l'organe et d'abord bana doni parce que ni lettre suka abla réseaux sociaux sera extrêmement compliqué parce que
Famia. Déjà, on considère qu'il y a un cadre de collaboration qui est là. Information sera au bina. Les réseaux sociaux sera nous fait là, c'est extrêmement compliqué. C'est l'administration côté, à d'autres c'est gagné d'abord, que ce soit Amata ou ça fait ça, c'est le premier constat. Le deuxième constat, comment on fera, moi je ne vais pas juger Karsaye, mais comment nous fera, mais les journalistes, il y a une plateforme orientation des journalistes et pour inviter d'Obé, ils peuvent ne pas être contrôlables. Mon boirako la haki est lettre black di Jolibama pour que la mission d'écouter y là. Anti se ka haki bali akaka barak parce que haki ka barak na organu ka convocation ba nan. Mais ni ko imana ke nyawo nyama. Imagine fole munye, ça montre que structures étrangères doivent se ka haki saisi. Un peu d'ailleurs ce qu'on a là, ça c'est réalité. Un peu citoyen ASUD, c'est une vision politique. Et vision politique c'est exprimé par le chef d'État, c'est une très bonne chose parce que sécurité bakono, développement bakono. Mais au cours nous de la journée qu'on a, c'est parce que démocratie et liberté qu'on a. Même si aux démocratie et liberté qu'on a, il ne faut pas que les médias empêchent Kakabara que tout le monde ait ça ce n'est pas bon. Donc je crois que Mali Haki, ce qui saisit dossier na, Haki Benga Pamana. Alna sur là, Mali Haki qu'on a ni Utabala. Dès l'instant que tu bois faveur fait kana. Ngana nyuma na ya famille li tisaka so apula parce que ulu ka bara ke ka duliba mo wi lu tabu la mai ambi minini franchement ko ngadla hak kono akadla Europe kono akadla place kono akika bara yi ka media place surtout teleso radio so ku place ka bara ke nyuma kono abise ka sanction ta nga flow je to ko la petit bongo ya fole ka kala anga bon ko nu kono na et surtout andara ya sila ndo be o sharia pour la makana ke na fo min kadinya ka to sara ni tuye Mali kuna fondlaw ka kuna fondi sonye maba kenena banjugu dante ni tuye ale kanye ni mbara mimkera kayira ka fo kuna fondlaw uluga bara kone hukmu konena we batagi reke ke wele bla alibi me kuna fondlaw ka bara ketugo ka fo ka gele ataka nyesuma konena ko ka jatemene Burkina mimbe na fura ko lu ka do fo plenty ne ga se ko ke anga damana konana ka nyesi ka do jeliba mani nyonela ko Burkina yere kuna fondi sira do be o ya yira ka fo Mali konana ya general munumbe ko sayna nulu nomena ka general we ku e mawfo o konana o kuna fondi sebe ka yira ka fo ko nga general ya soroli yere e ka do yo ke ka do kala ko shilita ka nyesoma ko fo mabula ka fo pi kona fura ko Burkina bi to e ka klaka ni baranke ko ka yene jetemene konana o be femi fo kuna fondi law o ka bloka hake konana o ka bara o baka ka ta ka nyesoma o ka barake ina fo ayina to me nambe dugo ke ya rabbi ala la kambla hakla ni masara ka ala kambe sababa ma fanfɛn ɲɛta ka ɲɛ sanga jamana ma ala k'o sabati n'an bɔra ye an bɛ taa jamana kɔkanna na sira siribe mun bɛ bolo bi sɔgɔmada fɛ foli an b'a di an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen ma an karamɔgɔ i ka yamaruya kɔnɔ an bɛ taga Gabon jamana kɔnɔna na ka sanga ni Gabon sariya sunba kura ale tali ye ni awɔ walima ayi o kalataw ni olu kɛra novembre kalo tile 16 ale jaabiw y'a yira k'a fɔ ko jama fanba ye awɔ de ta ko b'a yira k'a fɔ ko sariya sunba min ni a kun kofɔra ko a bɛna na waleya Gabon jamana kɔnɔna na n'an bɔra an bɛ taga Niger jamana kɔnɔ sibiri don Niger jamana kɔnɔden caman bɔra ka nisɔngoya taama kɛ taama min n'u y'a yira Faransi jamana na k'a fɔ ko Faransi de bɛ fɛ ko ka olu ka jamana kɔnɔdenw bila ɲɔgɔn na ko wa ko olu b'u ka finitigilakaw olu bɛ olu kɔ ko sabula ko wagati damadɔ la ko jamana dɔw bɛ yen nɔ ko Faransi mankan wuli o jamana kɔnɔna na ko nka ko Niger jamana kɔnɔ ko Niger jamanadenw bɔra ka yira k'a fɔ ko olu ka finitigilakaw kɔ ko wa ko Faransi tɛ se ka olu bila ɲɔgɔn na n'an bɔra an bɛ taga Burkina Faso jamana kɔnɔ Burkina finitigilakaw bɔra ka laseli kɛ dɔgɔ furancɛ tɛmɛlen kɔnɔna na o y'a yira k'a fɔ k'u ka wulikajɔw dɔw senfɛ wagati kɔnɔna na min kɛra Sahel ale ni Burkina kɔgɔdugu yan fanfɛla la ko ye bamagaci mɔgɔ caman k'u ye olu bɔnɛ o ni na ko ka tila u ka kɛlɛkɛminɛ caman ko ka olu fana minɛ ko nin wagati na hali bi u bɛ wulikajɔw la n'an bɔra an bɛ taga Mozambique jamana kɔnɔna na kabiri jamana ɲɛmakalata ale jaabiw bɔra octobre kalo tile 9 kabiri o la fo kana bila sisan na a yirala k'a fɔ ko fɛn min fanga sinamaw ye k'olu bɛ wulikajɔw la sabula k'u y'a yira k'a fɔ k'u ma jɛ ni kalata in jaabi ye k'u b'a fɛ ko segin ka kɛ a kan ka sanga ni o hukumu kɔnɔna ye fɛn min ye Mozambique jamana ɲɛmɔgɔw ye olu y'a yira jumadon k'a fɔ ko wulikajɔ fɛn fɛn bɛ kɛ fanga sinamaw fɛ ko ka fu siri a dan na ko sabula ko kabiri ko in kɛra ko burukufuruku bɛ ka kɛ Mozambique jamana kɔnɔna na ko yaasa ka se ka kɛlɛ ka se ka o dabila ka bɔ Mozambique jamana kɔnɔ cogoya min na ko wulikajɔw ka ɲɔngɔri fanga sinamaw fɛ a ye min sɔrɔ kɔkɔna kunnafoni na karamɔgɔ ni tiɲɛ la kumaba dɔ ye an cɛ sira sebe kunnafoni ɲɛna an ka jamanaw ka se diɲɛ jamanaw bali yɛlɛma ala ka basi barabara ni ka sabati